Bi baro a bɛ buramuso jugu kan. An bɛ ka buramuso jugu dɔ ka maana bɔ aw ye bi, buramuso jugu min n'a ka ca, a b'an caman ka du kɔnɔ bi. An ye jateminɛ kɛ laban in na k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ, furu duman caman salen don bi k'a sabu kɛ buramuso ko y'a sababu ye. Dɔw bann'u muso la ka d'a kan k'olu ba tɛ muso in fɛ. Ala yɛrɛ bɛ dɔw fana da k'u goya u buramuso ye, o goyaɲɛ bɛ taa falen furu sali la fo ka taa denw kɛ yatimɛ ye, k'u kɛ falatɔ ye, k'u fa n'u ba to balo la. An bɛna kuma o maana dɔ kan bi. An bɛna bi baro kɛ buramuso jugu kan. Aw ka yafa n ma, ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Dugu dɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ dugu nin ma ko Bobana. Bobana tun ye dugu de ye. Aa, dugu nin tun ka di. Bobana kɔnɔ, bɛn tun bɛ yen, kalan tun bɛ yen, maaw ka ca, dugu maaw ka bon, bonya bɛ yen, karama bɛ yen. Musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen. Aa, u b'a fɔ musokɔrɔba in ma ko Ba Kunnandi. Musokɔrɔba nin, den naani b'a bolo, denmuso fila ani dencɛ fila. Aa, ni musokɔrɔba nin, Ala tun y'a sɔn, gɛlɛya tun b'a kan. A denkɛ min kalanna, Ala ma baara di o ma. O denkɛ nin tɔgɔ ye ko Soma. O dɔgɔkɛ tɔgɔ ye ko Dɛdɛ. O balimamuso tɔgɔ ye ko Dabi. Du lagarenin tɔgɔ ye ko Sayɔn. Musokɔrɔba nin, n'u k'a ma ko Ba Kunnandi, terimuso tun b'a bolo o don, ani min ka di kosɛbɛ kosɛbɛ. O terimuso, u b'a fɔ o ma ko Kaja, dɔw ko Arikaja. Arikaja kun, ale ni musokɔrɔba in kun ye teri ye. Ba Kunnandi kɛ ni nka Arikaja hɛrɛ b'ale bolo dɔɔnin ka tɛmɛ Ba Kunnandi kan. Ba Kunnandi bɛ furufuru de yaala, a bɛ furufuru de feere. A dencɛ min kalanna, n'o ye Soma ye, Ala ma baara di o ma. O mana fɛn fɛn kɛ, a ti ɲa. Muso furu wagati nana se. Musokɔrɔba de bɛ du kɔnɔ, a n'a denmuso laban, a denmuso kelen furula, ani Sayo. A dencɛ bɛ yen. Dencɛ nin labanna, a kalanna, a bɛ taa lɔgɔ de ɲini, a ka diplɔmu b'a bolo, a ma foyi sɔrɔ. Aa, gɛlɛya nana. A dagawuli terimuso Arikaja, Ba Kunnandi nan'i kanto, aw denmuso tun b'o bolo o don, u b'a fɔ o ma ko Jamila. Aa, Jamila tun ka ɲi dɛ, ka d'a kan Arikaja ye denmusonin dɔ wolo, den tɔgɔ ye ko Jamila. Aa, den cɛ ka ɲi, a ka di bɛɛ ye. Ba Kunnandi nan'i kanto, a a ko Arikaja, a ko ni bolo fununa, a bɛ d'a tigi kun. Maa bɛ maa dɛmɛ ka fini ɲuman don i la, maa bɛ maa dɛmɛ k'i don so ɲuman kɔnɔ, nka n'i bolo fununa, a bɛ da i yɛrɛ de kun. Maa tɛ maa dɛmɛ o la dɛ, o dimi y'i kelen ta ye. Ne denkɛ sera muso furu ma, se t'an ye, hali dɛrɛmɛ tɛ anw bolo bi. E denmusonin Jamila ladabulen don, a ka di ne ye. E ni fantanya tɛ, ni se tun bɛ ne ye, ne b'e den furu ka di n den ma. A y'o fɔ a terimuso Arikaja kasira. Arikaja k'a ma ko ne ye muso ye, nka cɛ bɛ ne bolo. A ko ne Arikaja, i bɛ na an ka se n cɛ ma, baba ma, an ka taa kuma in d'a tulo kan. Baba ye maa min ye, walahi, Ba Kunnandi, a bɛ hinɛ. E den ye ne den de ye. Soma kalanna, a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ, Ala ma hɛrɛ d'a ma, a bɛ lɔgɔ ɲini na. Muso furu yɛrɛ ka gɛlɛn, nka anw de ye kelen ye bi. N'i ye ne den ɲini k'i b'a di den ma, i n'a ka kan. Musokɔrɔba ni fitiri selilen, a nana a terimuso bara, n'o ye Arikaja ye. A nalen ye, u ye baro kɛ. Aa, a ko baba, a ko cɛ ma, a ko ne ɲɛ bɛ den nin de bolo, muso da tɛ furu ɲini, muso muso man ka taa i sigi k'a fɔ i bɛ woro bɔ k'o kuma fɔ cɛw ɲɛna. Nka ne cɛ sara, ne cɛ Ka d'a kan, bana min b'a la, a salen de don, a tɛ se ka foyi ɲa. Ne cɛ bɛ so kɔnɔ bi, hali a tɛ se ka kuma. O kɔrɔ ye k'a sara ka to diɲɛ la dɛ. Ne kɔni n bɛ fɛ ka muso ɲini n den ye. Ɲɛ foyi tɛ an bolo, nka denmuso min bɛ aw bolo, n'o ye Jamila ye, n'aw sera ka ɲɛ ne ma ka Jamila di an ma, a bɛ diya n ye dɛ. Baba yɛrɛ sigilen kasira. Aa, baba kasira. A ko ba kunnandi, a ko nin diyara n ye. Dɔw ko ba kunnandi, dɔw ko ma kunnandi, bɛɛ y'i ta fɔ. A teriw ko ba kunnandi, a denw ko ma kunnandi. Baba k'a ma, a k'e ni ne muso Arikaja ka teriya kabi ne ma a furu, ne bɛ n den di. O ye k'an denw di ɲɔgɔn ma. Wari ye Ala ta ye. N'a sɔrɔ an ka hɛrɛ bɛ furu in na, Ala k'a kɛ. U ye Jamila wele ko Jamila, an b'a fɛ k'i di kɔrɔkɛ ma Soma. Jamila k'a somaw ma, a k'aw mana ne di fɛn min ma, aw b'a dɔn o de ye fɛn ɲuman ye. Aw tɛ se ka fɛn jugu di ne ma. N'aw ye ne di min ma, ne b'o de fɛ. Ne fa, ne fa, ne bɛ aw kɔ. Ne ba, ne bɛ aw kɔ. Jamila k'u ladabulen bɛ. A m'a fa sɔsɔ tile kelen, a m'a ba sɔsɔ tile kelen. Aa, Jamila ye den ɲuman ye. A ye cogo cɛ ka ɲi, a kanu bɛ hadamadenw na, bɛɛ bɛ Jamila fɛ. Makunnandi, n'o ye ba kunnandi ye, a k'a dencɛ nin ma, a ko Soma, e ye ne den fɔlɔ ye. Aa, ne kɔni ye n terimuso den ɲini ye, u y'a di. I fa banabagatɔ dalen don, bana min b'a la, a bɛ komi a salen don, a balolen don. Aa, o don ja, Jamila kanu tun bɛ Soma la. Aa, Jamila kanu tun bɛ Soma la. Jamila tun ka di Soma ye. Ala nana a kɛ, Soma ni Jamila, u kanu nana don ɲɔgɔn na yanni furu yɛrɛ cɛ, k'u diya ɲɔgɔn ye. Aa Ala, fo maaw kabakoyara. Ɛ, dɔw ko k'i b'a sɔrɔ ninnu kun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. O musokɔrɔba min n'a bɛ furufuru feere, n'a tɔgɔ ye ko ba kunnandi, ale de ye nin furusira tagama. Terimuso n'a cɛ ye den ta ka d'a ma. Furusiri nana kɛ. O furusiri bɛ kɛ don min, wari foyi ma sɔrɔ ba kunnandi n'a ka maaw bolo. Furunafolo 2000 de dira, furu sirila o 2000 de kan. Furusiri bɛ kɛ don min, 2000 kelen de nana kɛnɛ kan. Kɔɲɔso bɛ don don min, 2000 kelen de nana kɛnɛ kan. E ne balimaw, n ko fɔlɔ hadamadenya ye furu caman dilan, bi wari tɛ se k'o dilan. Ni musokɔrɔba fila ka teriya bonya kojugu, u y'u den di ɲɔgɔn ma, a ma kɛ nata kan. O don tile ma, Ala y'a kɛ, Jamila sɔrɔla so. Jamila sɔrɔla so. A fɔra ko k'a siŋɛ fɔlɔ, k'a ka taa sunkolomɔni tobi. Kɔɲɔso donn'o kan, a sɔrɔla so. Ala y'a kɛ, Jamila ni kɔnɔbara bɔra kɔɲɔso la. A denkɛ min y'a furu, n'o tɔgɔ ye Soma, Soma wulila. Ala nana a harijigɛ foni dɔɔni dɔɔni. Jamila sɔrɔlen so, a ba ye sanu garamu 40 de d'a ma. A nisɔndiya kojugu. Jamila y'o sanu garamu 40 ta, a y'a mara. Soma nana a ma ko Jamila, ne y'e furu, mais foyi tɛ ne bolo. Ne bɛ lɔgɔ ɲini de kɛ, diplɔmuba in bɛ ne bolo. Baarakɛyɔrɔba dɔ bɛ yen, u y'o fɔ ko n'i bɛ fɛ k'a kɔnkuru kɛ, i bɛ wariba hakɛ dɔ sara. O wari sɔrɔ cogo tɛ maa ye. A nana ka n'o fɔ Jamila ye. Jamila a sɔrɔlen so, a ba ye sanu garamu 40 min d'a ma, a y'a ta ka di a cɛ ma. A ko Soma, nin sanu minɛ, i k'a feere, i k'a kɛ k'i mago ɲa. Cɛ taara ka taa sanu in feere fo 100 000. A y'a ka kɔnkuru fɛn bɛɛ sara k'a ka kɔnkuru kɛ. O don tile ma, ni dugu jɛra, Jamila bɛ yɔrɔ furan. Musokɔrɔba ni ba kunnandi, a denmuso bɛ so kɔnɔ, o tɛ baara kɛ, n'o ye sayon ye. A denmuso filanan Dabi, o furulen don, o b'a cɛla la, o tɛ hɛrɛ la. A dencɛ, n'o ye Dɛdɛ, o taara jamana kɔnɔ. Soma de b'a bolo. Ala nan'i to a ka masaya la. Jaa, n'i ye muso dɔw furu, n'u harijigɛ de bɛ don i ka so. Aw m'a ye, tere bɛ fɛn saba la: a bɛ muso la, a bɛ dugukolo la, a bɛ sokɛ la. Hali silamɛya sɔnnen don a ma ko tere bɛ yen. N'i ye muso dɔw furu, i b'a sɔrɔ dɛrɛmɛ t'i kun, u bɛ don i ka so don min, aa, maaw bɛ kabakoya. Nka san kelen, san fila, i bɛ duw jɔ ka mɔbiliw sɔrɔ, aa, karisa kunna diyara, o bɛ fɔ dɛ. Kabi Jamila donna du nin kɔnɔ, ba kunnandi ka du kɔnɔ, dukɔnɔmaw jɛyara. A bɛ soli ka yɔrɔ furan, a bɛ tobili kɛ, a bɛ ɲɔ susu, a b'i sosoro ka musokɔrɔba bonya, a b'a cɛ fɛ, a b'a cɛ balimaw fɛ. Jamila kun ladabulen bɛ. Jamila cɛ kɛlen ka kɔnkuru sɔrɔ, n'a y'a ka sanu feere, Jamila ye sanu min d'a ma, n'o ye Soma ye. Soma, yanni résultat ka bɔ k'a bɛna baara sɔrɔ, gɛlɛya nana. Jamila a kɔɲɔbɔra ni fini minnu ye, a y'olu bɔ k'u kɔnte k'a di cɛ ma, ka mɔgɔ dɔ fɔ a ye ko n'a sera ka taa feere, a ka balo san ka na bila du kɔnɔ. Gɛlɛya tun bɛ. Soma taara Jamila ka kɔɲɔfiniw feere ka malo san, ka ɲɔ san ka na n'a ye. Aa, o don, ba kunnandi a bɛ wuli, a b'a fɔ Jamila ma, n denmuso Jamila ka ko ka d'a ye. Nka kabi don min na papiye nana bɔ, Soma ye baara sɔrɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Aa ala, Soma kɛra fɛn ye. Soma ye mɔbili sɔrɔ, u ye du ɲɛnama d'a ma. Aa, musokɔrɔba ka sɛgɛn banna. Ba kunnandi dencɛ in, don o don a b'a wele ka n'i sigi, a b'a fɔ: i janto i yɛrɛ la dɛ, muso man ɲi dɛ, i janto i yɛrɛ la. Soma sarakolen, a nana ni sara in ye ka na a furumuso wele, n'o ye Jamila. A ko: Jamila, e de ye ne dɛmɛ kabi furuso fo bi. Jamila, ne t'i sara sɔrɔ. Jamila, ni ne ma dɛsɛ, ne tɛ muso wɛrɛ fara e kan dɛ. A ko: ne sarala, sara fɔlɔ filɛ. Jamila ko: wari in ta, i ka taa di i ba ma, taa yira i ba la. A k'e tɛ dɔ ta? A ko: ne tɛ foyi ta nin na, nin y'i ta de ye, taa yira i ba la. Soma taara ka taa se ba kunnandi ma. A ko: ba kunnandi, ne sarala, sara filɛ. Aa, musokɔrɔba yɛlɛla. Wari kɔntelen ka yira a la, musokɔrɔba yɛlɛla. Musokɔrɔba yɛlɛlen, a ko: n den, i ni ce, ni baraji, e ye dugawuden de ye, ka n'i yɛrɛ to muso bolo dɛ. Musokɔrɔba tora k'i miiri: aa, ne denkɛ kɛra fɛn ye, a bɛ ka wariba sɔrɔ, nka ne denkɛ b'a muso fɛ cogo min, ni ne ma fɛɛrɛ kɛ, muso in bɛ n den bɔ n taya la. Ɛ, gɛlɛya waati sera, o tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Buramuso ka di e ye o kɔnɔ, ka d'a kan a ye gɛlɛya kun ka gɛlɛya baara bɛɛ kɛ. Hɛrɛ na kuma sera, musokɔrɔba bɛna wuli juguya la a buramuso nɔfɛ. E n balimaw, a ye sabali dɛ, Ala tɛ sunɔgɔ la. Muso, e bɛ juguya kɛ waliden min na i ka so, dɔ de fana y'a wolo dɛ. E m'a dɔn, furu, Ala de y'a latigɛ. Furu nafolo man ca, 50.000, 100.000 n'a cayara. E ka taa 5 miliyɔn di dɔ ma k'i den di an ka taa faga, a t'a d'i ma abada. Furu bɛ ɲini ni hɔrɔnya kan min ye, a y'o labato dɛ. Nin ba kunnandi min filɛ, a nana don juguya jɔn juguya la? A yɛrɛ dagawuli terimuso, a yɛrɛ denmuso min ɲini ka d'a dencɛ ma, a kɛra o jugu ye. Ka d'a dencɛ ye baara sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ, ni denkɛ bɔyɔrɔ waati sera baarakɛyɔrɔ, ni Jamila y'i ko k'i jɛ k'a cɛ ma kɔnɔ, musokɔrɔba bɛ nɛnini daminɛ: aa, miiribali den, tasibali den, a bɛ ka n denkɛ ka wari bɛɛ dun. Ni dencɛ nana, ni Jamila y'a cɛ kunbɛn k'a ka sɛki minɛ, musokɔrɔba b'a fɔ: n den bɔra n taya la. Nin ye muso jugu de ye, muso min bɛ den n'a mansaw fara, nin de don, nin ye fitiriwale de ye. Ne nimisara nin furuli la ka di n den ma walahi. E ba kunnandi, Ala y'e da kunnandi a kama, i bɛ n'i yɛrɛ kɛ kunnango ye dɛ. Jamila n'a ye tobili kɛ ka musokɔrɔba ka yɔrɔ fura ka na ni dumuni ye, a b'a fɔ: nin ta ka bɔ n kɔrɔ, nin ma diya. Ba kunnandi ka furufuru feere banna, a ka ŋɔmi feere banna. N'a ye a buramuso parilen ye, a bɛna se a denkɛ ma, a ko: i ye fini min san ka di nin ma, a dɔ di n yɛrɛ ma, ne de y'i wolo koyi, e ye dangaden de ye. Muso mana diya i ye cogo o cogo, ne ba kunnandi kan ka diya i ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ko ne de ye furufuru feere k'aw labalo. Ɛ, a ko: n ma sabali, ne tɛ ka foyi kɛ nin ye. A ko: ye nkalon ye, a parilen filɛ fini min na don, e mago tɛ ne la, i mago t'i dɔgɔnin sɛw na. Aa, musokɔrɔba a nana dimi a buramuso kɔrɔ, n'o ye Jamila ye. Ni Soma taara baarakɛyɔrɔ, Jamila ni hɛrɛ banna koyi, hɛrɛ foyi t'a bolo. Musokɔrɔba bɛ wuli a kama: ne nimisara e furuli la ka di n den ma. E ye maalankolon de ye, fantanden de ye. E hakili la k'i bɛna i sigi ne denkɛ tɔnɔ kan wa? K'i k'i faso jɔ la, o tɛ kɛ dɛ. Ne sɛgɛnna ka n den wolo de. E mari masa, musokɔrɔba, sabali dɔɔni. E hinɛ waliden na. E bɛ ka min nɛni ta, fa de b'a fana la, ba b'a la. A nana ka na e ka kunnawolo de yir'i la. O i ye den min wolo dɛ, ni dennin nana ka na o de fana si wolo ka d'a ma, k'a yira e musokɔrɔba la k'i wolola den ɲuman na. Ɛ, o man kan k'i kɛlɛ ɲɔgɔn ye. Kana kɛ n'o kɛlɛ abada. O don tile ma, Jamila nana fasa. Hali n'a bɛ dumuni kɛ, a tɛ se. A ye kɔnɔɲa kelen kɛ, u y'o tɔgɔ da musokɔrɔba yɛrɛ la. O kɛra denmuso ye. Jamila a cɛ y'a ɲininka soma, a ko: Jamila, mun bana bɛ e la? A ko: foyi tɛ n na. A ko: kɔri ne batigi tɔɔrɔ? Ee, a ko: ma tɛ foyi kɛla ne la. Ee, a ko: i ye nkalon tigɛ. A ko: ne dɔgɔnin sawuma in dɛ, k'olu tɛ ka fɛn k'i la. A ko: ee, maa si ma foyi kɛ ne la. Ee, mɔgɔ tɛ k'i cogo la. Jamila somaw y'a wele, a ba y'a wele. Arikada k'a ma ko: Jamila, a ko o tuma mun de bɛ e la? Ala n'a tɔɲɔlen don a buramuso bolo, buramuso ɲɛ ti d'a kan, a b'a lakari, a b'a neni, a b'a lajaba. Hali ni dennin ye dumuni ta k'a b'a kɛ, a bɛ yɛlɛ, a b'a fɔ: fantanden, e bɛ ka nin dumuni min dun, nin t'i fa bara dɛ. Ala de ye nin nɔgɔya ne den, ne de ye n den wolo. N'i y'a mɛn e b'i sigi a bɛ ko cɛ, ne de don, ne de y'a wolo dɛ. E n ba, e bɛ den wolo, o t'a yira k'a fɔ k'a muso t'a ka hɛrɛ dun. Muso ye kalifa de. Ni maa y'a den d'i ma, a ye kalifa don i bolo dɛ. E kana kalifa ɲɛji labɔ. Ni musokɔrɔba nin, hɛrɛ nana bonya du kɔnɔ. Don dɔ kɛra a la, ala ni Jamila b'a cɛ fɛ. Jamila ni maaw ka di. Ni maa o maa nana, bɛɛ ko Jamila, o bɛ digi musokɔrɔba in na. Jamila bɛ hinɛ, a bɛ taa musokɔrɔba ka yɔrɔ furan, a b'i sonsoro k'i sigi kanɲɛ saba, musokɔrɔba tɛ kuma. Ni musokɔrɔba ɲɛ b'a ni a dencɛ sigilen na baro dumannin na, musokɔrɔba bɛ dimi fo a bɛ talo. Aa, a bɛ t'i sigi so kɔnɔ, a k'a ye a kɛ n den kɔnɔ, a ye n den ɲɛɲini. Fa de bɛ ne den na tuguni, hali ne den ɲɛ tɛ ne la. A bɛ muso in yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ ne kan bi, ne min y'a wolo. Ɛ ala, fo musokɔrɔba bɛ kasi. Ɛ, denkɛ nana a ma, a ko: ba kunnadi, e bɛ kasi mun na? Ɛ, a ko: n den, a ko ne nimisara dɛ. Ni ne tun b'a dɔn ko ni ne ye nin den ɲini ka na, k'a bɛna e ni anw kɛ tan. A ko: ma, a ko ni ne ye nin den ɲini ka na, k'a bɛna e ni anw kɛ tan. A ko: ma, a ko Jamila ma fɛn kɛ. A k'e t'a kalama, ne de b'a kalama. Jamila y'a ɲɛɲini, a y'a k'i kɔnɔ, a ye nasi ni baara min k'i kɔnɔ, ne de b'a kalama. E yɛrɛ m'a ye bi, e yɛrɛ ye o ye, i sigilen b'a kɛrɛfɛ, hali i tɛ se ka mago ɲɛ i yɛrɛ ye. N den, ɛ ala, n den, ala ka hɛrɛ k'i ye koyi. Ɛ, a ko: ma, sabali, n'i ma foyi kɛ ne la. E, nin ma foyi kɛ ne la. Dennin sɛgɛnna n ye. A ko: musoko fa de b'e la, diyagoya t'o ye. Fɛn min b'e kɔnɔ, i seko tɛ koyi. E, diyagoya y'o ye dɛ. Ɛ, ne ma nin tanu, a tɛ ɲɛ dɛ. Nka ne ba kunnandi balolen ɲɛna, maa si tɛ se k'i sago kɛ du in kɔnɔ yan. N'o tɛ, ne yɛrɛ bɛnkɛ den bɛ yen, n bɛ fɛ k'o ɲini i ye tile 2 in na. E, a ko: n ma, sabali, ne tɛ muso wɛrɛ ɲini na koyi. Jamila a wolola. E, a k'e t'a kalama, harijɛgɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de. A denmuso min bɛ yen, aa, o nana ka n'i ɲɛ tinɛ kɛ hɔrɔnmuso in ye, Jamila ye. Ba kunnandi k'a denmuso ma, a ko: sayo, a k'i bɛ min kɛ wa, n'a ye min f'i ma, i ta sara la, a laɲini fo ko ka bɔ a la. O la, an b'a sɔrɔ k'a ci, an b'a nege bɔ a cɛ la. Ɛ, ne den bɛ nin saraba in ta. E ma Jamila ye, a b'i pari cogo min na han, a bɛ fini ɲumanbaw don ka ne den kɔnɔ. A ye mun bɔ min? N ko ne den ka sara wari bɛɛ de b'a bolo. E musokɔrɔba, walahi, i den ka dɛrɛmɛ kelen tɛ Jamila ka fini na. E ba kunnandi, sabali koyi. Ala y'i da kunnadiya kama, ka n'i yɛrɛ kɛ ba kunnango ye. O dɔw tile ma, Jamila nana tɔɔrɔ. A ye den filanan wolo ka t'o tɔɔrɔ kɔnɔ, a bɛ ka fasa. Musokɔrɔba nin, a ko nana juguya, a taara se moriw ma. Karamɔgɔ daji tun bɛ yen. A ko: karamɔgɔ daji, n nana ala ye. Aa, subagamuso dɔ bɛ ne ka so bi. Aa, nin kɛlen bɛ ka ne denkɛ bɔ n taya la dɛ. Ne den b'a ka wari bɛɛ ta ka d'a ma. A somɔgɔw bɛ ka ne den ka wari ta k'u balo. Ne den mana sara, a bɛna fitinin de di ne ma, a b'a tɔ bɛ d'a muso ma. Ne ka lagarenin filɛ so kɔnɔ, o mago t'o la, hali o ma furu sɔrɔ fɔlɔ. N bɛ fɛ i k'a lajɛ, i bɛ se ka ne dencɛ yɛrɛ n'a muso fara cogo min, ka d'a kan ne bɛ fɛ nin furu yɛrɛ de ka sa. Ne dencɛ in, a tɛ fɛ muso in tɔgɔ jugu ka fɔ a ye. Gansan tɛ nin ye dɛ. Ala, aa, mari masa daji y'a ka lajɛli kɛ. O ko: musokɔrɔba, i denkɛ a bɛ muso in fɛ de, nka ne ɲɛ t'a la K'a kɛlen bɛ ka baara kɛ, ne m'o ye dɛ. Ee, a k'e m'a faamu, ne yɛrɛ ɲɛ de b'a kalama. N'a bɛ tobili la, a bɛ to ka t'i sigi k'i kɔ don, fɛn min dɔw bɛ k'a bolo, a b'o kɛ na la. Ne yɛrɛ y'a ye o, ne den t'a yɛrɛ ma koyi, walayi ne den t'a yɛrɛ ma. Nka muso dan t'a kelen ye dɛ. N bɛnkɛ denmusonin bɛ yen, n b'o ɲini ka d'a ma. Ale ye ne terimuso den de ye o, teriya de y'an se ɲɔgɔn ma. Musokɔrɔba ma miiri. Ale bɛ nin den ɲini don min na, ani ɲɛji de y'a ɲini, hali dɛrɛmɛ t'u bolo. 2000 de bɔra ka furu daminɛ fo ka kɔɲɔso don, fo ka na ala na cɛlasigi la, 2000 kan, dɛrɛmɛ ma fara o kan. Furu ye sutura ye. Ba kunnandi ma miiri. O don tile ma, a bɛ mun kɛ? A taara ka taa baara juguw ɲini ka na. Su fɛ, ba kunnandi a wulila, a nana i jɔ fo denkɛ ka finɛtiri kɔfɛ. A y'a sɔrɔ denkɛ n'a muso bɛ maa fila baronin na. Jamila nan'i kanto, a ko soma, a k'i bɛ baara la, i b'i hakili to i dɔgɔnin na, i dɔgɔnin sayona. A tulo fora sayona. Musokɔrɔba bɛ finɛtiri la, a bɛ k'a denkɛ lamɛn, a n'a muso dalen bɛ baro min kɛ, a bɛ k'o lamɛn. E ala, e nin ye jahanama dɔnkundɔ ko ye koyi. E nin ye diɲɛ wuli ko ye. E a sinna k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, a ko nin tɛ ne denmuso tɔgɔ y'u da. A y'i t'o la, a y'i tulo mada kosɛbɛ. Jamila nan'i kanto, a ko soma, a ka di ne ye n'i sarala zen na, i ka wari dɔ di dɔgɔnin ma yanni a ka furu, a ka se ka jago dɔ k'a yɛrɛ ye. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ bi dɛ, bɛɛ de b'i yɛrɛ dɛmɛ. I hakili t'i dɔgɔnin na dɛ. Musokɔrɔba tulo don wariko kuma in na, ko hee, jaka jaka jaka, nin tɛ ka hɛrɛ kɛ ne den ye. Ɲɛngɔmuso nafigi den, a bɛ ka ne denkɛ n'a dɔgɔnin kɔ don ɲɔgɔn na. Ɛ ala, n y'a minɛ bi. Ɛ ni ne kuma wuli, n bɛ nin dɔn wa? A taara i sigi, a y'a denmuso kɔngɔ, a ko sayo, a ko naamu, a ko wuli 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 wuli, n bɔra i ka ko bɛɛ kalama bi. Jaga jaga, i ka furubaliya dɛ, ani i kɔrɔkɛ tɛ ka wari d'i ma bi, i ka baara kɛ dɛ. Aa ala, a muso de donni b'i juguya la ka nafigiya kɛ, n y'a bɛɛ ye. N tɛmɛtɔ ka taa ɲɛgɛn na dɛ, n tulo b'u mankan na, u hali u t'a dɔn ko maa bɛ kɛnɛ ma. Ko ni cɛ ko cɛ man ka dɛrɛmɛ kelen d'e ma, ko kana ka wari latiɲɛ e la, k'e tɛ den ɲɛnama ye. N yɛrɛ musokɔrɔbatɔ tulo ye nin bɛɛ mɛn. Ni e m'a dɔn nin ye musojugu dan ye han. Aa ala, sawo fana ye cɛsiri k'i jɔ, a ko ma dɛ, walayi dɛ, i ɲɛ b'a la, Jamila ye nafigiden de ye, a ko man di ne ye koyi. An k'a gɛn ka t'u fa bara, an ka muso wɛrɛ ɲini ka d'an kɔrɔkɛ ma. Musokɔrɔba ko o ye ne ka baara ye koyi, ne sigilen b'o de kan. Ni ne ma nin furu sa, n t'i lafiya koyi. Ne ba kunnandi, ne de ye furu in don wa n b'a bɔ. Ba kunnango, i kan'i yɛrɛ kunnangoya. Nin dennin natɔ ni hɛrɛ de nana o, n'a bɛ taa don min, ani hɛrɛ in bɛɛ bɛ taa. E ne balimaw, an ka miiri dɔɔni. E kalifa ka gɛlɛn ala ma. Kana taa waliden minɛ a fa n'a ba bolo, kana k'i faden ye, kana k'i sina ye. E musokɔrɔba, i fana denw bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. E den dɔw bɛ tunga la, dɔw bɛ cɛlasigi la. E bɛ ka jijugu da walida in ta ɲɛ la. E t'a dɔn ko juru bɛ sara olu la u ka yɔrɔ la. E m'a dɔn ko karamɔgɔw ka nasi tɛ fɛn ɲɛ o la. E m'a dɔn k'a fɔ e dalakan n'i ka dugawu tɛ foyi ɲɛ o la. Aw ka ba kunnandi lajɛ dɛ. Dugu jɛra waati min na, hɔrɔnmuso Jamila a wulila ka yɔrɔ furan. Musokɔrɔba wulila a kama, sunkurubamuso, ka na n ka yɔrɔ furan dɛ, taa ka bɔ n da la, i ko man di n ye, n t'i ka ko la. A y'a gɛn. Denni kasira, a y'i sigi, a ko ma yafa n ma, e ne ba yafa n ma, n ye fɛn min k'i la, walayi n t'a dɔn. A k'e t'a dɔn, i ka nafigi denya, musojugu denya, i bɛ k'anw ka du ci, ka ne denkɛ mara k'o n'a dɔgɔnin bila ɲɔgɔn na. Hali ne denkɛ a tɛ se ka dɛrɛmɛ kelen mago ɲɛ a dɔgɔnin ye. Ala ni e nafigi muso in, e hakili la ne ma e ka kuma mɛn wa? Aa, a ko n ma, a ko i bɛ yafa n ma ala kama. A bɛ se ka kɛ ne ye fɛn dɔ kɛ, n t'a kalama. A k'e bɛ se ka bɔ o kalama? Nafigi t'a ka nafigiya dɔn koyi. I tɛ ne ni n denw fara yan dɛ. Wa ne denmuso, ni maa min ko k'i ɲɛ tɛ don ka cɛlasigi la, i bɛ taa ka bɔ yan. Sawo yɛrɛ wulila k'i jɔ, a k'e ye nafigiden de ye. Jamila, e hakili la k'e ye muso ye yan? Ne kɔrɔkɛ filila k'e ta de, mɛ i tɛ to yan de, i kelen tɛ muso ye wa, i bɛ bɔ yan de. Mɔgɔ o mɔgɔ ko k'a fɔ i bɛ don an n'an balimakɛ cɛ, i bɛ bɔ anw ka du kɔnɔ. E tɛ se k'i da anw balimakɛ ka nafolo bɛɛ kan. Wari t'aw kun, e ye fantanden de ye. A lajɛ kɛ han, e fa lajɛ, a bɛ ka so kura jɔ. N'a fɔra anw ye ko ne kɔrɔkɛ ka wari de bɛ ka kɛ k'aw ka so jɔ. Ala, Jamila kasira. A ko a ye sabali, aw ka dɛrɛmɛ ma don anw ka so. Ni ne ye fɛn min kɛ, n tɛ fɛn min kalama. Musokɔrɔba ko ne m'e ka kuma mɛn yan, ne y'e ka kuma mɛn, n y'i ka kuma mɛn dɛ. Cɛ bɔra baarakɛyɔrɔ la, a nana ka n'a sɔrɔ Jamila sigilen n'a fari fagalen don, a ɲɛji sira fila bɛ ka jigin. A ko Jamila, mun kɛra? Jamila y'a ɲɛ. Ayi, a ko foyi ma kɛ. Ee, a ko mun kɛra? A ko min kɛra, a fɔ n ye kɛ. Ee, a ko foyi ma kɛ. A ko n kunkolo de bɛ ka n dimi. Ee Ala, soma k'a ma, a ko Jamila, ayi dɛ, fɛn kɛra dɛ, fɛn dɔ b'i la. Min b'i la, a fɔ n k'a mɛn. A ko walayi, foyi ma kɛ, yafa n ma, n furucɛ. Hɔrɔnmuso in ma sɔn k'a fɔ cɛ ye k'i ba ye nin kɛ n na. A k'a yɛrɛ kɔnɔ, ni ne y'a fɔ sisan ko nin ba ye nin kɛ ne la, n'a y'a kuma n'a ba fɛ k'a ba dalaminɛ, a bɛna danga dɔ sɔrɔ. Ne ma dɔgɔyali min kɛ n ba la, ne t'o kɛ n cɛ ba la. Hɔrɔnmuso in ye nin fɔ. Nin bɛ ka kɛ don min, Jamila fasara de fo k'a kankolo bɛɛ bɔ Ala ni musokɔrɔba ka tɔɔrɔ bolo du kɔnɔ. Soma nana ka na ni enveloppe ye. A y'a dɔgɔmuso wele sayo. A nana se musokɔrɔba ma. A ko ma kunnandi. A ko naamu. A ko Jamila ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na? K'a n'anw de bɛ ɲɔgɔn na. Nafigi den de don. Ne y'a ka kuma bɛɛ mɛn. Aa, soma kasira. Soma ko ne ba, e ne ba, sabali dɔɔni. Ɛɛ, a ko e t'o fɔ, fɛn min b'e kɔnɔ, ne tɛ filan ye o. Ɛɛ, e ye dabali bɛɛ dumu, a bɛɛ kɛra e kɔnɔ ye. Ɔ, jagoya tɛ e k'a ka ko bɛɛ ye. Ɔ, ne den de ye e ye, nka ne filila e ma. E bɛ ne yɛrɛ, e bɛ i muso fɛ bi ka tɛmɛ ne kan. A faamuyara o. I ye min ye muso la, batara ko tɛ dɛ, n den. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Han, walayi, fɛn min hinɛ bɛ ne la. Aa, musokɔrɔba bɛ ka nin kɛ, a bɛ ka nin fɔ a den ma. Nin bɛ ka kɛ don min na, den fila min b'u bolo, den in ka di bɛɛ ye. Jamila den ani Soma den, den ɲumanbaw, denw b'u maaw ni ɲɔgɔn cɛ ten, o ka di bɛɛ ye. Musokɔrɔba bɛna denw kɛ falatɔ ye, a bɛn'u kɛ yatimɛ ye, Ala n'a ka juguya bolo. Denkɛ nana i kan ma, a ko n ma ko Jamila ye mun kɛ? A ko ne ma aw bɛ kuma la kunu sawo, n tɔgɔ b'aw da. Han, ne denmuso, ne taatɔ ɲɛgɛn na, Soma sina ka enveloppe bɔ. A ko kuma min tun bɛ ne ni Jamila cɛ, o de ye nin ye. Jamila de ko ne ma, a ye enveloppe bɔ, a y'a d'a dɔgɔnin ma. Dɔgɔnin y'a dayɛlɛ. A ko nin wari in lajɛ, 100 000 don. Jamila ko ne ma kunu ko ne ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka n dɔgɔmuso de dɛmɛ k'a ka bɔ sigi la, ka dɔ k'a yɛrɛ ye, ko ne ka wari de ɲini ka na di n dɔgɔnin ma. Walahi, a y'o de fɔ n ye. Jamila ma kuma jugu fɔ. Musokɔrɔba ko ɔ, a m'a ja, i y'o kɔni yɛlɛma, muso ko fa de b'i la, n'o tɛ ne ye min mɛn, o ni e ka kuma in tɛ kelen ye. E Ala, jaa ni hadamaden jɔra juguya kan, a tɛ tiɲɛ fɛ tuguni, a tɛ tiɲɛ lamɛn tuguni, a b'i ka tiɲɛ yɛlɛma ka kɛ nkalon y'i sigilen ɲɛna. Ala k'an kisi musojugu tɔɔrɔ ma. O don, Soma ni ɲɛji taara ka t'i sigi. Dɔgɔmuso ye wari in minɛ ka n'i jɔ. A ko e Jamila, ne m'a f'i ye k'i ka nafigiya tɛ se k'an ka balimaya tiɲɛ. Bɔn, i ko ne kɔrɔkɛ ka na wari di, ne kɔrɔkɛ ye wari di ne ma. Anw de wolola, anw de ye kɔnɔwolo kelen ye. E ye nabaga de ye wa, i ye taabaa de ye wa, i tɛ to yan. E ne balimaw, balimamuso jugu, a ye fara aw kɔrɔkɛ musow la. E Ala, a kan'u k'aw sina ye. E ma ye, aw tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ aw ka cɛlasigi la, ka d'a kan aw bɛna Ala ta k'aw ni ta ka da aw balimakɛ de ni muso ni ka du kɔnɔ, k'a tɔɲɔ, k'a lajaba, k'a da diɲɛ fɛn bɛɛ ma. E mari masa, aw bɛ se k'aw jigi da hɛrɛ kan cogo di aw cɛla la? Aw tɛ hɛrɛ sɔrɔ sa. Ala tɛ fila ye dɛ, Ala ye kelen de. O don tile ma, Jamila ka tɔɔrɔ nana bonya, hali a taara a bɛ min kɛ tuguni, a siranna. O don tile ma, Jamila den fila min b'u bolo, ni Soma nakuma sera, n'o ye dencɛ ye, denw bɛ boli ka fa kunbɛn. U bɛ n'u kun da fa sen kan, u ni ba ka di, den ɲumanbaw. Musokɔrɔba wulila ka taa se somakɛ dɔ ma ko Tasuma. O cɛ ka ko k'ale tɔgɔ ye ko Tasuma. O ko ne ka teli dɛ. Musokɔrɔba wulila ka taa se Tasuma ma, n'o ye ba kunnandi ye. A ko n nana mun na? A ko n nana, subagamuso dɔ de kɛlen bɛ ka n den mɔntaya la bi. Fantanden dɔ, n y'a furu ka di n den ma. Ne den kɛra ɲɛmɔgɔ de ye bi, bolifɛnw b'a bolo, fɛn bɛɛ b'a bolo, nka ne den bɛ k'a ka wari bɛɛ ta ka di nin ma. N'a ye fini dɔw don, dagabana fini, ne min y'a wolo, a ɲɛ tɛ ne la. N bɛna kɛlɛ wuli a fɛ, a bɛ n'i ɲɛna ta ne ni muso in na. Nka bari yann'o cɛ, ne nana de i ka fɛɛrɛ kɛ ka baara dɔ kɛ ka di yan, walasa n den n'a ka kɛlɛ ka u ban ɲɔgɔn na pewu, n denkɛ k'a gɛn ka t'u ka so, parce que n bɛna muso wɛrɛ furu ka di n den ma. Tasuma y'a ka baara jugu kɛ ka d'a ma. Maaw dalen, musokɔrɔba ye baara in ta k'a yɛlɛ, a ɲagami bugurinjɛ la, k'a ni foronto ɲagami k'a bɔ du kɔnɔ. Aa, musokɔrɔba a ko ko ni nin kɛra, balawu bɛ wuli, sitanɛ bɛ wuli. Dugu jɛra waati min na, hɔrɔnmuso nin wulila, n'o ye Jamila ye, dukɛnɛma la fura baara jugu wulila. Furannan nana don foronto ni baara jugu ni bugurinjɛ la. Tiso dabɔra dɛ. Musokɔrɔba bɔra ko nin ye jɔn ye? Jamila ko den don. Aa, a ko Jamila, e ye subagamuso de ye, i ye mun kɛ an na? Yɔrɔnin kelen Jamila ko a bɛ kuma, musokɔrɔba y'a wala a tulo kɔrɔ, a teri a denmuso fana nan'i k'a kan. Jamila y'i sigi duguma, a bɛ k'i sigi, a ko n ma yafa ma Ala ye, n ma yafa ma kira ye, n ma Ala e ma, n ma n tugu e ma, ni ne ye fɛn k'i la n tɛ fɛn min dɔn, yafa ma Ala n'a kira ye, ma ne ma n tugu koyi Ala ma. Musokɔrɔba bɛ k'a walo, a denmuso bɛ k'a walo. Cɛ bɔra ka na ko mun kɛra? Musokɔrɔba ko a ye fugero furan ka n to selijita la ka buguri seli n sigilen kan, n y'o kangari d'a ye, a ko ko n'a ye ne di ale b'a fura, a man di a b'a fura, ko ni ne yɛrɛ bɛ se n ka yɔrɔ fura. N wulila a kama tɛgɛ ɲɛ kelen, den ye ne bugɔ bɛɛ ɲɛna, a ma kɛ e ɲɛna asa, a ma kɛ e ɲɛna sawo. Denmuso ko walayi dɛ, i ɲɛ b'a la soma dɛ, nin y'i ba bugɔ an bɛɛ jɔlen ɲɛna. A Ala, musokɔrɔba y'i bolo da a yɛrɛ kun, wala den, e ne den ye n bugɔ, e Ala n'a kira, e Ala, ne woloden ye n bugɔ dɛ, e Ala n'a kira, waliden ye ɲɛgɛnɛ kɛnɛ kan k'a sabu kɛ n dencɛ ye, e Jamila ye ne bugɔ. A ma kɛ yɛrɛ ɲɛna sa o, fo denmuso b'a fɔ walahi a y'a bugɔ. Soma fana sinna ka Ala minɛ ka n'i jɔ Jamila la, a ko Jamila, a ko e tɛgɛ sera ne ba ma? A ko ayi. A ko o tuma ne ba ye nkalon tigɛ? A ko ayi dɛ, i ba ma nkalon tigɛ, i ba tɛ nkalon tigɛ abada, nka walahi ne tɛgɛ ma se i ba ma, nka i ba tɛ nkalon tigɛ. Soma y'a walo Jamila tulo kɔrɔ fo k'a bɔ ka bin, fo k'a tulo jukɔrɔla funu. Soma ye busan duuru ta, a ye Jamila ci nin don, hali bolo tɛ da Jamila farikolo kan. Depuis Jamila kulekan min bɔ fo k'a kulekan ban. Musokɔrɔba y'i sigi, a yɛlɛla, a n'a den ye tɛgɛrɛ tulonkɛ kɛ. A ko nin y'a daminɛ bali daminɛ ye, f'e furu ka sa de, e bɛ taa o, e tɛ to yan, n'i ma taa i bɛ tasuma jagoya. E buramuso jugu, sabali ba kunnandi, e ɲɛ t'a la i bɛ n'i yɛrɛ kɛ ba kunnango ye, e ba kunnandi sabali. O don tile ma tɔɔrɔ nana bonya, musokɔrɔba taara ka taa bɛnkɛden dɔ ɲini ka na, ka sɔrɔ a delila k'o ɲini, olu k'a ma k'u den tɛ di, k'a den tɛ baara la. Nka baara sɔrɔlen, a taara se a balimaw ma, olu ye denmuso dɔ ta k'o d'a ma. O denmuso in tɔgɔ ye ko Bambi. Bambi nana fara Jamila kan. O don tile ma, Soma ani Jamila u ti bɛn. Soma hakili la ko Jamila y'ale ba neni, a hakili la ko Jamila b'ale ba dɔgɔya. Jamila b'a denw ko k'u jɛ, a b'i sigi ni cɛ na kuma sera, n'a y'i labɛn, buramuso jugu bɛ dimi, a b'a ɲɛ kuma, a bɛ n'i jɔ a denkɛ la, a k'i ye fini min san, a ɲɔgɔn san n yɛrɛ ye, a ɲɔgɔn san n ka lagare fana ye. Aa musokɔrɔba, Ala bɛna mun kɛ musokɔrɔba la nin don? A bɛ ka waliden tɔɲɔ. A denmuso min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Dabi, o furulen bɛ cɛ min ma, Ala nan'i to a ka masaya la, o cɛ tilesen kunjɛ fɛ, Ala nana o yɛlɛma k'o kɛ dulɔminaba ye. O b'i fa dulɔ la su fɛ ka na don musokɔrɔba denmuso kan. N'a nana a dalen sɔrɔ, a bɛ sigirɛti min ka sigirɛti faga musokɔrɔba den farikolo la. Ni Dabi kulera k'a bɛ wuli, a b'a wala a tulo kɔrɔ. Dabi b'a fɔ ko n ye mun k'i la? A k'i ma foyi kɛ ne, i ko man di n ɲɛ yɛrɛ de. Dulɔminɛ in bɛ baga Dabi ma k'a ci fo k'a galaka fankelen kari. Aa musokɔrɔba denmuso ma hɛrɛ sɔrɔ han. Dabi k'a ma ko ne t'i fɛ koyi, n'i ma taa ne b'i faga yan, ni ne yɛrɛ ye e dɔrɔn sɔn bɛ ja i kɔrɔ. Ɛɛ ba kunnandi ŋaniya, o tugura a denmuso nɔfɛ a cɛla la. E m'a ye a denmuso cɛ y'a galaka fankelen kari. E ne balimaw, a ye sabali juguya ma. A denkɛ min bɛ jamana kɔnɔ n'u b'o wele ko Dɛdɛ, tunga gɛlɛyar'o ma, a mana fɛn fɛn kɛ a ti ɲa. Don dɔ kɛra a la, dɔ ye sonyɛni kɛ, maaw y'o gɛn. O zonkɛ nana se a denkɛ jɔlen ma baara ɲini yɔrɔ, o y'i meleke musokɔrɔba denkɛ Dɛdɛ la k'a bugɔ. N ye zon minɛ, n ye zon minɛ. Aa maaw nana musokɔrɔba denkɛ Dɛdɛ minɛ k'a bugɔ o don fo k'a kɛ ko fatɔ, fo k'a senkuru bɛɛ funu. Kabi Dɛdɛ bɛ kule jama bolo fo k'a kule kan ban. Aa u ye Dɛdɛ ci fo ka hakili yɛlɛma, hali fini t'a bolo. Tunga gɛlɛyara Dɛdɛ ma. A bɛ jamana min kan, hali dumuni maaw t'a d'a ma. Bɛɛ ko a ma ko zon don, a ma sonyɛni kɛ tile kelen. Fɛn min bɛ ka tunga gɛlɛya ma, a ba kunnandi bɛ ka juguya min kɛ waliden na, Ala de bɛ k'o sara a yɛrɛ denw na tunga fɛ. E ne balimaw, a ye sabali koyi. Aw hakili la k'aw bɛ min kɛ k'a bɛ dan aw de ma. Masa in m'a fɔ aw ye k'ale tɛ foyi to yen, fɛn bɛɛ bɛ juru sara, fɛn bɛɛ ɲininkali bɛ kɛ. N'o sen jɛlen o bolo jɛlen, e bɛ waliden tɔɲɔ ko Ala k'o to yen e ta la, i ta b'a ɲɔgɔn ye ɲɛ la dɛ musokɔrɔba. O don tile ma, dencɛ nin ma hɛrɛ sɔrɔ tunga la. A bɛ dugu min na, kilo 500 hali pase a m'a sɔrɔ. A dencɛ Dɛdɛ fatɔfini de b'a la nin don. Ala n'a sɛgɛnna tunga la, a y'a taama sen de la kilo 500 k'a sentigɛ kɔnɔna bɛɛ funu fo k'a logologo. N'a ye dɔ tagama, a bɛ si wula kɔnɔ, a bɛ n'a faso la. A ko yanni n ka sa tunga la, i jɔ n ka na sa n fa bara. Ala ma tunga diya n na. A denmuso dɔ min bɛ yen N'o ye Dabi ye, o cɛ y'o bugɔ fo k'o galaka fankelen kari. Dumuni tɛ d'o ma ka ɲa, o bɛ nɛni, o fa bɛ nɛni, o ba bɛ nɛni. Aa, Dabi tɔɔrɔ la dɛ. Dabi b'a yɛrɛ ɲininka ko n ye mun kɛ Ala la? Dabi taara se karamɔgɔkɛ dɔ ma, a ko n nana i k'a lajɛ fɛn min bɛ n'i cɛ cɛ. Cɛ yɛlɛla, a ko lajɛli ko ne ma k'i ba ŋaniya de tugulen b'i nɔfɛ, o de bɛ k'i ka furu gɛlɛya. Aa, a ko ne ni n cɛ tun ka di dɛ. A ko nka i ba bɛ ka min kɛ walidenw na, Ala de bɛ k'i sara o la. O don tile ma, denkɛ dɛdɛ n'o bɛ tunga la, soma dɔgɔkɛ, o fana nana se surakakɛ dɔ ma yiri kɔrɔ. Surakakɛ y'a wele, a nana, a ko e ye mun kɛ Ala, mun kɛra e la? Dabi kasira, a ko n ye tunga kɛ, a ye gɛlɛya min sɔrɔ, a y'a fɔ. Surakakɛ yɛlɛla, a k'a ma, a ko foyi m'e ka tunga gɛlɛya i ma, i ba bɛ ka karo gɛlɛya min kɛ walidenw na, Ala de bɛ k'o sara e la. Wa n'i ma segin tunga la, i bɛ sa ta. I ba ŋaniya de tugulen b'i nɔfɛ, o de y'a to i ma wari sɔrɔ, i ma jatigila ɲuman sɔrɔ, i ma siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ, maaw dimin'i kɔrɔ, i mago sara, i ye jahadi bɛɛ y'i ɲɛ la ka da i ba bɛ ka bɔnɛ da walidenw de kan. Ala bɛ k'o juru sara aw la. N'i ba sabalila, Ala bɛ hɛrɛ k'i ye. N'a ma sabali, i b'i sa cogo la dɛ. Ba kunnandi tɛ nin si kalama k'a bɛ ka min kɛ Jamila la, Ala bɛ k'o sara a yɛrɛ denw na. Ba kunnandi t'o kalama. Denmuso kelen min b'a bolo, don dɔ so, o bɔra ka taa dɔnkɛyɔrɔ, o natɔ, binkannikɛlaw binn'o kan, cɛ 7, u ye kɔnɔ d'a la. O don, o den wolola, hali faama dɔ den in na, o denmuso tɛ hɛrɛ la. O don, Jamila ani Bambi bɛ sigi la. Musokɔrɔba sɔgɔma, a bɛ soli ka taa Bambi ka yɔrɔ furan. A b'a fɔ ma n den na, o de y'a barokɛ ɲɔgɔn ye. A y'o wusaya f'a bɛ to k'a bolo ɲɛsin muso fɔlɔ la k'i ma nin subagamuso in ye wa, i jija dɛ, n'o tɛ nin ye subaga de ye. Aa, a juguyara. Jamila yɛrɛ, hali se tɛ Jamila ye tuguni. Jamila bɛ saya ni balo cɛ, a t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ tuguni. Dencɛ nin ani Jamila ka kɛlɛ nana bonya, u ka bɛnbaliya nana bonya, hali Jamila t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ tuguni. Jamila somɔgɔw k'a ma k'i n'i ma bɔ furu in na, i bɛ sa. A ko ne tɛ foyi bɔ. U k'a ma k'o tuma i n'i buramuso tɛ bɛn. A ko n buramuso tɛ foyi kɛ n na. Walahi, a m'a buramuso tɔgɔ tiɲɛ, a ma foyi fɔ maa si ye. Buramuso tɔgɔ tiɲɛ, a ma foyi fɔ maa si ye. Musokɔrɔba nan'i sigi don dɔ, a ko n ɲɛ yɛrɛ de tɛ fɛ ka da Jamila ka du in kɔnɔ yan, i jɔ n ka n denkɛ wele ka na. Denkɛ nana, musokɔrɔba ye quartier maakɔrɔbaw wele. A ko bɔn, aw bɛɛ sigilen filɛ. A ko soma, a ko na yan. Soma nana, a ko ne de ye n den e wolo. A ko ye tiɲɛ. A k'i ɲɛna ta ne n'i muso la bi, n'a sɔrɔ Jamila de ka di i ye, Jamila ta. N t'i ka tobili fɛ, n t'i ka foyi fɛ, n yafara i ma, hali ni n sara kana ja i su kunna. Nka n'i bɛ ne de fɛ, Jamila to yen, ka d'a kan ne ni Jamila tɛ si so kelen kɔnɔ tuguni. N t'a ka dumuni kɛ, subaga don, dabalijugukɛla don, a bɛ k'i ɲɛɲini, a b'i ka hɛrɛ de nɔfɛ. A n'a ba n'a fa dalen b'e bolo hɛrɛ de kan. A furuli ma nata la. Aa, ba kunnandi ɲinana. N ko furu in kɛra 2000 de kan. Daladon ma di, buran bonya ma di, fa bonya ma di, ba bonya ma di. Ɛ Ala, 2000 kelen ye woro bɔ ka furu siri, ka na kɔɲɔso don, ka taa muso bila a cɛla la, dɛrɛmɛ ma fara 2000 kan. E n balimaw, ba kunnandi sabali koyi. Denkɛ kasira ye. Denkɛ ko ma mun na, mun na Jamila ye mun k'e la? A ko Jamila a y'i wusaya, e y'a wusaya ka tɛmɛ ne kan. A b'a pari don o don k'a sigi, i bɛ fini min san, i t'o san ne ye, i t'a san ne den ye, i mago tɛ anw na. Ne denmuso ma furu, hali i mago t'o la, i t'o ka ko ɲɛɲini. Ɛ, a ko n ma, ne ye wari di n dɔgɔnin ma a ka furu ye Ala de ka harijigɛ ko ye, ne se t'o la dɛ. Bɔn, a ko sisan kuma kɛ nin banna, jama bɛɛ sigilen filɛ, n y'i ɲininka, ne de y'i wolo, i ye yɛrɛ wolo de ye. N'a sɔrɔ la i bɛ ne fɛ, i ni ne ka to, n'i muso ka di i ye, i muso ta, ne yafara i ma. Denkɛ k'a ma, a ko ne ba, e ye ne ba de ye, e ka fɛ ne fan fɛ ani ne ka fɛ kelen tɛ dɛ. Ni nana de, a bɛ den wolo ka di ne ma, a bɛ e ladon, a bɛ ne ladon. Ayi, a k'a k'i lafiɲɛ o la, ladonnibaga sɔrɔla ne la. Ɛ, ba min bɛ yan, ayi, a k'i lafiɲɛ ne ka baara la. Ɛ, a ko n ma, a ko ne bɛ e de fɛ, e de ye ne wolo. A ko bɔn, n'i bɛ ne fɛ, i bɛ muso in bila de, a tɛ to yan k'a fɔ k'a bila so wɛrɛ kɔnɔ ka taa si yen. A fɛ ko bɛɛ ye k'a to yen. Ah Ala, denmisɛnnin fitininw ye musokɔrɔba lajɛ, u kasira. Ɛ, u taara u bolo da u mamuso sen kan, u tɛ foyi kalama. Kelen bɛ san 7, kelen bɛ san 5, nka u y'u jɔ k'u mamuso da lajɛ, a bɛ kuma la ni mɛlɛkɛnin fila ɲɛji sira fila jiginna, hali u t'a dɔn fɛn min bɛ ka fɔ. E Ala, u bɛ ka musokɔrɔba jugu lajɛ, u bɛ a bɛ k'u ba n'u fa ka furu sa u jɔlen ɲɛna. A bɛna mɛlɛkɛnin fila in kɛ yatimɛ ye, a bɛn'u kɛ falatɔ ye k'u fa n'u ba to balo la. Denkɛ ko o tɛ baasi ye, maa ne ko ko ne k'a bila, ne b'a bila. A ko Jamila, Jamila ko naamu. A ko bɔn, Ala de tun ye furu da i ni ne cɛ, Ala ye furu ban. Ne ba ko ne k'i bila wa ne t'i fɛ tuguni. Ni ne ba tɛ mɔgɔ min fɛ, ne t'o fɛ koyi. Jamila kasira. Jamila y'a bolo d'a kɔ ka n'i biri musokɔrɔba kɔrɔ. E, a ko ba kunnandi, yafa n ma Ala ye, i ka yafa n ma kira ye. E ba kunnandi, ne to Ala ye, ka n to kira ye, i ka n to den filɛ ka se ka n denw lamɔ. E, a k'i lafiye, lamɔbaga b'o la min tɛ e ye. Ayiwa, ba k'i tɛ yan wa? I lafiya o la, lamɔbaga wɛrɛ b'o la, lamɔbaga wɛrɛ b'o la min tɛ e ye. Ala, ne balimaw, musokɔrɔba kɛra sababu ye ka a y'o kɛ. Waati min na denkɛ in na denmuso nana, n'o o ye Jamila. Ɛ, a ko ba kunnandi, ne to Ala ye. A ko bɔ n da la, sunkurubamuso. Y'a dɔn bi ko ne y'i wolo bi de, bi de y'a dɔn ko ne den ye n ta ye, parce que ne den y'a yira ko duwawu den don, k'ale tɛ dangaden ye, i ta ye ɲɔgɔn t'a kɔ. A terimuso nan'i jɔ a la, n'o ye Arikajɛ. E, a ko ba kunnandi, e ye ne sara dɛ, e man ka nin kɛ anw na. E, a ko bɔ n da la, ne ye mun k'aw la? Ne ma foyi k'i la. E bɛ manamanakan min kan k'a fɔ, o y'i kungo de ye. Ne den kɛra hɛrɛtigi de ye, aw mago tɛ maa si la. Jamila ye tile 7 k'a bɛ yafa deli, cɛ tɛ don a ka so, cɛ mago t'a la. A tora a kelen na, a fasara. Jamila somaw de nana Jamila ta ka taa n'a ye. Aa Ala, a bɛ taa don min, denmisɛnninw kasira. U ye den fila in nala k'a to yen k'o di Bambi ma k'o k'a lamɔ. E musokɔrɔba, a ye mɛlɛkɛninw kɛ yatimɛ ni falatɔ ye k'u ba n'u fa to balo la. Soma, a bɛ baara la kabi don min na Jamila bɔra da fɛ. E, i ko Ala ka ko. Soma taara a ka baarakɛyɔrɔ, fiɲɛbilenba dɔ de wulila ka na baarakɛyɔrɔ bɛɛ jeni. I b'a fɔ ko kabako. Maaw ko ko nin ye nkalon mayira ko ye. O baarakɛyɔrɔ jeninen, tubabuw y'u wele k'u lasigi ka lisansi bɔ k'a di, k'a fɔ ko baara banna, baara foyi tɛ cɛ in bolo yen tuguni. Soma ka baara kɛcogo man ɲa. Soma yɛrɛ ka baara kɛcogo de y'a to tasuma nana baarakɛyɔrɔ jeni. Aa Ala, musokɔrɔba bɛ waso ni denkɛ min ye, a ka baara tiɲɛna tile se kunjɛ k'a gɛn ka bɔ baara. Hɛrɛ banna dɛ. Don min na hɔrɔnmuso nin n'a taara a fa bara, a bɛ kasi. Fa ko i da di, ba k'i da di, Ala bɛ hɛrɛ k'i ye. Jamila a ba tun bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ. A ye samiyɛ kelen kɛ, a bɛ ka nakɔ de sɛnɛ, a bɛ ka ganw ni tamati sɛnɛ. Nka soma a n'a ba, ba kunnandi, gɛlɛya nana don. Don o don, soma a bɛ soli ka bɔ ja, a tɛ taa baarakɛyɔrɔ. Soma bɛ ka maloya k'a fɔ maaw ye k'ale tɛ baara la. Gɛlɛya nana don, wari min b'a bolo, o bɛɛ dunna. Musokɔrɔba, a nana se Bandi ma ko Bandi, ne ko munna e tɛ to ka wuli ka yɔrɔ furan joona de? A ko he, i ɲɛ b'a la ba kunnandi, ne tɛ nafigiya la dɛ, i tɛ ne ka cɛlasigi fɔ ne ye dɛ. E, a k'e bɛ ne nɛni? A ko ne k'i nɛni, n b'i bɔ musoliwo de fɛ. Ɛ, musokɔrɔba ye hɔrɔn, a ye min bila o de b'a bonya. A y'a bugɔbaga n'a nɛnibaga de ta ka na. O k'a ma ko e bɛ nin fɔ ne ma? A y'o fɔ o buramuso ye. O k'a ma ko n k'i jɔlen sɔrɔ ɲa, o bɛ yɔrɔ furan ka kɛ ba kunnandi sigilen kan. Aa, ba kunnandi nana se soma ma. A ko soma, a ko n'i ma kuma i muso fɛ, a b'i ni ka mɔgɔ. A ko ma, ne ka foyi t'o la, i den don, a ye bɛn a la. Soma bɔra ja, soma tɛ baara la. Gɛlɛya nana. Don dɔ kɛra a la, seri de b'u bolo ko k'a tobi. Musokɔrɔba ko ne ma nin faamu. A ko soma, ne ko mun kelen pe de la e tɛ ka nasɔngɔ bɔ? Seri bɛ, an tɛ seri min dɛ, na ni nasɔngɔ ye. O ma kabi e muso taara, o tuma o kɔrɔ k'e tɛ fɛn kɛ anw ye wa? Han, musoko fa de b'i la wa? Ɛ, a ko ma, a k'o tɛ, a ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ, n bɛ na. Dencɛ, fantanya nana. Aa ja, Jamila ni hɛrɛ de bɛ Jamila bolo. Hɛrɛ o hɛrɛ bɛ du kɔnɔ, Jamila tatɔ ni hɛrɛ bɛɛ taara. Bɔnɛ nana jigin du kɔnɔ. Dɔ de nana a fɔ musokɔrɔba ye ko fɛn min k'i denkɛ tɛ baara la, k'a bɛ tile danbɔyɔrɔ de la. A k'o tɛ tiɲɛ ye. Dencɛ bɔra don dɔ, musokɔrɔba tugura a kɔ ka taa sigilen sɔrɔ tewuli la danbɔyɔrɔ. A y'i bolo d'a kun, a ko soma bɛ mun na yan? Soma, mun na e tɛ taa baarakɛyɔrɔ? Maaw ye nin fɔ. Ɛ, a ko ma, a k'e ye ne ka baara jigin a mɛnna o. Ala ye hɛrɛba min di ne ma, e de ye ne wolo, hɛrɛba dɔ Ala y'a di ne ma, o hɛrɛ donna du kɔnɔ. E n ba kunnandi, e ye hɛrɛ in gɛn ka taa. Hɛrɛ taara don min, ne ka baara taara o don. Kabi don min na Jamila bɔra du kɔnɔ, o dugujɛ ne gɛnna ka bɔ baara la. Ma, hali dɛrɛmɛ tɛ ne kun. Ma, ne kunnagoyara bi koyi. Ma, ne kɛra faden sago ye ka sabu kɛ e ka baara ye. Aa, musokɔrɔba nana so kɔnɔ, a k'o tɛ se ka kɛ. A taara don moriw bara, a ko wa dɛ, nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, Jamila taara don somaw de bara ka n denkɛ ɲɛɲini k'a mago sa. Nin ye hasidiya de ye. Ɛ, mali masa, musokɔrɔba ma sabali dɛ. A farilafini ni tafe tɔ minnu bɛ yen, o bɛɛ taara moriw bolo yen. A b'o la don dɔ, gɛlɛya nana bɛ du kɔnɔ. A ala, a nana se a buramuso dɔ in ma, Bambi. A ko Bambi, a ko ɲɛ ma de, i ye a y'i ka ji di an kan ko ko maa tan tɛ ne bolo koyi, ne bɛ n ka baara la. Ɛ, a ko kɔrɔ e tɛ dangatɔ ye. O fana y'a neni. Musokɔrɔba ko a bɛ tɛgɛ ɲɛ kelen kɛ buramuso la, o y'a musokɔrɔba de ci o don. Aa ala, n'i ye musokɔrɔba ba kunnandi ye kule la a buramuso filanan bolo, fo kabako. Ɛ, maaw dabali banna. Denmuso fana nana tuguni, o fana nan'i k'a kan, a y'o fana gɛrɛ tuguni. A ye musokɔrɔba n'a denmuso bɛɛ ba de bɛ ti fo k'u ni bɔgɔrɔ. Aa, maaw nana sɔrɔ ba kunnadi bɛ kule la. Dangaden bugɔ, he ala n'a kira, ala de ɲɛ bɛ ko la. He, ne ka wolo kɛra n bolo fu ye. Soma muso ye ne bugɔ, Bambi muso ye ne bugɔ, e Bambi ye ne bugɔ koyi. Ala, e Jamila ma deli ka nin kɛ n na. E maaw ko e bɛ sɔn ka nin f'i da la, ba kunnadi, e ma Jamila k'an bɛɛ ɲɛna yan. Bambi ko a ma, a ko ne ma na o kama koyi. I bɛ ka ne bila baara min na, ne ma na baarakɛdenya la dɛ. Ne tɛ baara kɛ mɔgɔ ye wa, n ma na baarakɛdenya la. N'aw bɛ baarakɛden ta, a y'a ta. Ne bɛ n da ɛri min kan, n bɛ wuli wa, tobili bɛ kɛ ka di ne ma de wa. Musokɔrɔba kɛnɛ t'a la ko ne buramuso koyi. Ne buramuso, n'i y'a kɛ n na, n b'i ci fo ka fa don i la. Ne mɔgɔ t'i ka buramusoya la koyi. Ɛ ala, ba kunnandi y'a kunkolo minɛ o don. A ko mun bɛ ne ba kunnandi nɔfɛ? Ne ye mun kɛ ala la sa? E mun ko bɛ ne nɔfɛ? U b'o la waati min na, tobili ni fitinin min kɛra k'o bila, fatɔkɛ dɔ nana don ka n'o tobili ta. Ba kunnandi bolila ka bɔ. E ɲa, fatɔ, fatɔ nana don so kɔnɔ. Ee, jaa fatɔ tɛ koyi. A dencɛ min taara tunga fɛ, o fatɔlama de nana. O ko e ma, e filila ne ma fo ka ne kɛ fatɔ ye ma. E a ko maa sɛbɛ k'a b'a da koyi. A ko ma, kɔngɔ de bɛ ne la, ne donna gabugu kɔnɔ, ne ma hali dumuni ye ma. E filila ne ma, n ko ne dɛ de don. E a ko dɛ, ne bɔnɛ binna e kan ma. E a ko ma, i ka bɔnɛ binna ne kan koyi. Fɛn min, kabini ne taara tunga la, e ŋaniya ye tunga tiɲɛ ne bolo. Ala de ye ne se bi ma, n'o tɛ ne tun bɛ sa, ne ma hɛrɛ ye ɲɛ la abada. Surakakɛ dɔ ko ne ma k'i ŋaniya de taamana ne nɔfɛ. N ma fa tɛ ne la koyi, tunga de gɛlɛyara n ma. E ma ne nacogo ye, ne bolankolo taara, n bolankolo seginna. N ma ne fili kɔrɔ dɛ, ne tɛ fatɔ ye ne ba. E musokɔrɔba ba kunnandi, a ŋaniya seginna a dencɛ ma, o fili kɔrɔ. A b'o la waati min, kulekan dɔ fana nana don tilegan fɛ. Aa ala, dulɔminna bɛ k'a muso gɛn. Dabi n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na, o bɛ k'a gɛn. Dabi gala ka karilen, dabi yɛrɛ nana don du kɔnɔ o don k'a fasa musokɔrɔba den filanan. Dulɔminna y'a ci, a bɛ ni k'a fa. Dabi ma hɛrɛ kisɛ kelen ɲ'a ɲɛ la. Dabi yɛrɛ nana, a ko ma, ne nana n sa yɔrɔ, n tɛ taa n cɛ bara, a bɛna n faga. N tile 7 filɛ, n tɛ dumuni kɛ, n bɛ balo ji de la. A bɛ n fa nɛni, a bɛ n ba nɛni. E ala, musokɔrɔba ba kunnandi ko ne ye mun kɛ ala la sa? Dencɛ in, o fana ka gɛlɛya nana bonya, foyi t'a bolo. U taara muso min ɲini ka na, n'o ye Bambi ye, o fana y'a ka minɛnw cɛ su fɛ k'ale tɛ sigi faden sagoya sigi la. Hali dumuni tɛ se ka dun fo seri. Ne bɛ taa cɛ wɛrɛ ɲini. O y'i furu sa tile se kunjɛ. Aa, ba kunnandi kɛra ba kunnando ye. Nin du dumanba in kɛra du gomanba, nin du dumanba in kɛra du gomanba. Den fitinin fila min bɛ yen, olu kɛra yatimɛ ye. U fa to balo la, k'u ba to balo la. Ɛ musokɔrɔba, a kɛra musokɔrɔba kunnango ye. A dencɛ tora a bɛ mɔnɛ a yɛrɛ ma. Aa, dencɛ dabali banna. Musokɔrɔba ni fantanya nana don du kɔnɔ. Denmuso fila in bɛɛ tonin b'a kɔrɔ ye. Dɔw in furu sara. Dencɛ a tɛ maa si bolo, i b'a fɔ ko kara de wulilen don. Jaa Jamila, a ye san kelen sɛnɛ min kɛ ka gan sɛnɛ, ka tamati feere, a y'o wari ta k'a don musofɛnw na k'a feere. San kelen kɔnɔ, ala nana jinɛ bɔ Jamila ye ka bitigiba de dayɛlɛ f'a bɛ hinɛ maaw la. Aa ala, surakakɛ dɔ nana se Jamila ma, a ko ne bɛ nin muso in nɔfɛ. O bɔra Jamila kɔ. O y'a sɔrɔ u ye woro tan ta ka da Jamila kan k'a furu sa, k'a ba k'u y'a haramu yɛrɛ de. Ba kunnandi n'a denkɛ somaw de kɛ. Jamila fana furula surakakɛ ma, hɛrɛ bonyana. Ɛ, nin ye Jamila y'o don k'a kɛ dawulatigi, n'i y'a ye f'a nɔrɔ bɛ ɲɛda gosi. Ɛ, hɔrɔnmuso sigilen, musokɔrɔba min bɛ nana dɛsɛ, ba kunnandi don dɔ a ma ɲɛ. Ɛ, a k'i jɔ ka taa saraka deli bi. Ni ne den nin tɛ se ka fɛn kɛ, n'i ma taa fɛn ɲini, an bɛ sa kɔngɔ la. O ba kunnandi, mɔni feerela, furufuru feerela, a ye bere ta ka taa saraka de deli. A taara ka t'i jɔ Jamila ka bitigida la. A t'a dɔn k'a fɔ a buramuso in don. A ko e ala, a ko n denmuso, a y'a di ala ma k'a di kira ma. E ne ye musokɔrɔba, hali se tɛ n ye hali k'a kɛ sɛw kɔrɔ a t'aw bolo. N denmuso, a kɛ ala ye k'a kɛ kira ye ka n sɔn. Jamila y'i kunkɔrɔ ta ka musokɔrɔba lajɛ, a kasi. Musokɔrɔba m'a dɔn a ye juguya kɛ muso min na k'o furu sa diyagoya ka bɔ a den kun. Ala ye hɛrɛ k'o de ye, a filɛ ka na o de saraka di o de bolo. Ɛ ala, diɲɛ ja, diɲɛ ti dɔn ka ban dɛ. O Jamila, a ko musokɔrɔba, a ko naamu. A ye malo bɔ, a ko i ka so bɛ ma. A y'a ka so fɔ. A ye malo bɔrɔ di, ka ɲɔ bɔrɔ di, ka wari d'a kan. K'o di musokɔrɔba ma ko taa, don o kalo o kalo n bɛ balo d'i ma. Musokɔrɔba nan'i sigi ko nin fiɲɛ bɔra min? Ka maribayasa dɔn, ka dugawu kɛ, ka dugawu kɛ ko dennin tɔgɔ ye Fatumata. A bɛ dugawu kɛ. Aa, waliden ni maaden tɛ kelen ye. Ni ne ba kunnadi dun ŋaniya ma ɲi, nin tɛ kɛ ne ye dɛ. E ne ŋaniya ka ɲi sa. Waliden filɛ ka ne doni ta. Don dɔ, a denkɛ Soma, a ma baara sɔrɔ, ko n jɔ, muso min kibaru bɛ fɔ ko Jami, i jɔ n ka taa a lajɛ n'a bɛ se ka n ta baara la. Soma min y'a furu sa, o fana taara se magasin da in na, jama bɛ yen, ka taa se k'a bɛna baara ɲini muso in fɛ. A nana muso kunbilen sɔrɔ. A ko n balimamuso, n nana ni baara b'i bolo, ne kalannen don, n bɛ se ka kɛ comptable ye, n bɛ se ka baara bɛɛ kɛ. Jamila y'i kunkɔrɔta, a ɲɛ da Soma ɲɛ kan, a y'a kun biri. Soma yɛrɛ kasira. Ɛ, a ko Jamila, nin ye e ye? A ko ne don. Ɛ Ala, Soma ni boli seginna. A ko Soma, i jɔ. Soma bolila dɛ, Soma ma jɔ tuguni. Soma nana se mama, ko ma, ma. A ko naamu. E, a ko ma kunnadi, e bɛ ka anw na balo dumuni min na, i bɛ ka haramu di an ma dɛ. E t'a dɔn k'a fɔ i taara muso min deli, i ye min gɛn ka bɔ du kɔnɔ, walahi Ala ye hɛrɛ k'o de ye ka cɛ ɲuman d'a ma ka tɛmɛ ne kan. Diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ muso in bolo bi. I taara o de deli saraka la, o de saraka d'i ma, i nana di anw ma. Ne de taara baara ɲini bi, n y'a ye k'a fɔ Jamila dɛ. E ye ne ba, Ala tun ye hɛrɛ di ne ma, e ye hɛrɛ in bɛɛ ban. Nin du dumanba in, ba kunnadi y'anw ka du ci. E ba kunnadi, i kɛra ba kunnango ye dɛ. E ye ne denw kɛ yatimɛw ye, i y'u kɛ falatɔw ye. Ne ba, e ne ba, e ŋaniya sigi kojugu e ma, e ma e ne dɔgɔninw ye, a bɛɛ furu sara, a bɛɛ kɛra i doni ye. Ne yɛrɛ ka furu sara, ne denw filɛ yɔli yɔli la. Anw ka nin du dumanba, ɛ, hɛrɛ min filɛ a bolo bi, nin hɛrɛ tun kan ka kɛ anw ka du de kɔnɔ. Ne musokɔrɔba kun sɔnna, nin tun ye dugawu kɛ anw ye. E Ala, ne ba, e y'anw ka hɛrɛ gɛn dɛ. I ye nin du dumanba in ci k'anw ka furu dumanba tiɲɛ, k'an muso kanu to n ma. I ye muso min ɲini, a y'i bugɔ bɛɛ ɲɛna ka taa k'i to n ma. Ne Soma bɛ taa diɲɛ fɛ fo ka ne sa, ne tɛ segin ma. Hali n'a fɔra k'i sara, walahi ne tɛna dugawu la, n bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛn lahara. Soma fana bɔra ten ka taa. Hali sini Soma bɛ taa, Soma ma segin tugun. O maloya tora ba kunnandi la. Maa dɔw ko k'a ma si yɛrɛ sɔrɔ. Ala nana hɛrɛ kɛ Jamila ye ka furu kura min d'a ma, a ye denkɛ cɛ 6 de sɔrɔ o la ani denmuso 2. A ye hɛrɛ sɔrɔ ka hinɛ maaw la fo maaw b'a fɔ Ala k'i ka ɲuman kɛ Jamila ta ye. Ba kunnandi kɛra ba kunnago ye. A ka juguya ye du ci, a ka juguya segin n'a wolodenw ma. E ne balimaw, ne Malimu Jara ka maana de ye nin ye ka aw baro Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'a yira k'a fɔ waliden min bɛ di aw ma k'aw ka a kana aw ka du kɔnɔ, a ka se ka aw si wolo ka di aw ma. Ee, aw denw wolola cogo min, a fana wolola dɛ, a ma tɔmɔ ɲama na koyi. A kana walidenw traiter aw ka du kɔnɔ komi aw y'u tɔmɔ bɔlɔ fɛ. Aw bɛ taa ɲini don min, a y'a ɲini ni hɔrɔma ni bonya de ye. N'o nana du kɔnɔ, a kana aw k'aw faden ye, aw kana sini n'an fɔ aw ye koyi. Ala, e bɛ juguman k'a la k'a sɔrɔ e den bɛ cɛlasigi la. E bɛ juguman kɛ walita la k'i den to tunga la, Ala b'a sara i ta la dɛ. Saraka t'o ɲɛ koyi. Karamɔgɔkɛ ka duwawu saraka, a tɛ foyi ɲɛ o la walahi. Aw ma ba kunnandi laban cogo ye, a labanna ka kɛ ba kunnango de ye. Ba kunnango fili kɔrɔ dɛ. Maaw ko ba kunnandi sara gerebuya de la. Ayiwa, n ye maana min ta ka da buramuso jugu ka maana la, n ye baro min ta ka da buramuso jugu la, o baro de filɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ, ne Sɛki Amala Malimu Jara. N y'o fɔ aw ye ka kɔrɔ, nin ye buramuso kɔrɔbaw tɛ, buramuso ncininw fana ta bɛ na de. Ne Malimu Jara, n bɛ maana bɔ a bɛɛ kan. Kamalenba cɛ fitiriwale, masakɛ jugu, dangaden, dugawuden, n da bɛ tila ka se a bɛɛ ma. Ka d'a kan ne ye maana min bɔ, a bɛ maana 400 ni kɔ bɔ Mali kɔnɔ, a dɔnnen don yɔrɔ caman. Nka nin maana in, inshallahu, nin kɔfɛ n'an bɛna baro, an bɛna kuma dɔnkilidalaw ta kan. Nka yanni o waati cɛ, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ne Malimu Jara ka maana bɛ taama bɛɛ kan dɛ. Furucɛ jugu, burankɛ jugu, buramuso jugu, dangaden, dugawuden, masakɛ jugu, sigiɲɔgɔn jugu. A kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka jinɛw ka maana daminɛ aw ye, ani fɔlɔ bamananya maana, an bɛ tila k'olu bɔ. Don o don don aw ye kɔni. O tɛmɛnen, n bɛ foli k'aw ye. Ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Ɔ, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka n bolo fila da n kɔ musokɔrɔbaw ye ani cɛkɔrɔbaw. Ni mana in donna minnu gasi la, u ka yafa n ma. Ne ma taa maa ka so. N bɛ ka mana min bɔ Bobana ye, n yɛrɛ ka dugu de ye. N ye dugu min fɔ, n ka dugu dilanlen don. Mana ninnu yɛrɛ ka mana ye, n ma maa fɔ, n kan tɛ maa si ma i ka du kɔnɔ. Nka ni nin jogo nin bɛ maa min na, i ka sabali, kana kɛ ba kunnandi ye. Ka d'a kan ba kunnandi laban, a kɛra ba kunnango ye dɛ. Ayiwa, Ala k'an bɛn waati o nataw la. N bɛna mana kura bɔ aw ye dɔgɔkun natɔ in na.